aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa ye février kalo tile 5 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna état-major b'a da Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Foita zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni localité min ni Mali ni Mauritanie yɛrɛ kɔni ka frontière ka surun kosɛbɛ kan Mali fintigilakaw ye opération min yɛrɛ kɔni kɛ zone kofɔlen in kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye ka d'a kan opération in kɔnɔna banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni fagara an ka Mali fintigilakaw fɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ dankarili la ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni donni na an ka Mali jamana kɔnɔna o ko hukumu de la don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye Kayi commissariat spécial du chemin de fer yɛrɛ kɔni hali k'a cɛdenw yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don ɲɛnaminimafɛn feerebaga man yɛrɛ kɔnɔna ni région kofɔlen in kɔnɔna ko wa opération yɛrɛ kɔni senfɛ bolodara maa caman yɛrɛ kɔni kan ni o maa caman yɛrɛ kɔnɔna ɲɛnaminimafɛn feerebagaw b'o la wa minbagaw yɛrɛ kɔni bɛ o fɛnɛ na. Wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane ma olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni fɛnw donni ye tilenbaliya la an ka Mali jamana kɔnɔna ka dankari o la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko dɔgɔkun kelen kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Bamako douane maaw yɛrɛ kɔni olu ye opération ɲumanba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Bamako ale ni Samaya localité yɛrɛ kɔnɔna opération min yɛrɛ kɔnɔna u sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don fraude man yɛrɛ kɔni ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna wale min kɛra sababu ni bolodara fɛn dɔw yɛrɛ kɔni ka fɛn minnu tun bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni ma. Sources kɔni y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 ko Masina localité yɛrɛ kɔni na Kolongo école ale ni a kɛrɛfɛ école minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugulen don ka d'a kan ko cɛ maramafɛntigi dɔw n'u ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni bɛ yalala ni yɔrɔ kofɔlen na o bɛ ka yɔrɔ sigibaa man yɛrɛ kɔni menacé an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni école ninnu yɛrɛ kɔni datugulen don kabini tɛnɛ don février kalo tile 2 san 2026 ni localité in kɔnɔna na. Kunu araba février kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni Libi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'olu bilala dusumakasi yɛrɛ kɔni kɔnɔna ka d'a kan don kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛra k'a yira k'a fɔ ko Libi jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Muammar Kadhafi yɛrɛ kɔni k'ale denkɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ko cɛ 4 yɛrɛ kɔni taara ni ma kofɔlen in ka so kɔnɔ ni k'a ninkɛnɛ yɛrɛ kɔni karaba an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni kɛra dusumakasi koba ye Libi sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye video kibaru kɔnɔna na. Ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Foita zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni zone kofɔlen yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ ye min ni Mali ale ni Mauritanie ka frontière yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera an ka Mali état-major général des armées yɛrɛ de kɔni fɛ communiqué min yɛrɛ kɔni carila tarata tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2026 wa communiqué yɛrɛ kɔni na état-major kɔni b'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na komi an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u taara bɔ banbaci wale maa ta ani kɔ bɔyanko yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔ yɛrɛ kɔni na bolimafɛn pick-up 3 yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa maa ninnu yɛrɛ kɔni tun kɛn bɛ ni ka u dogo yiri jukɔrɔlaw yɛrɛ de kɔni na walasa min ye fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni u kɔni na se ka u yɛrɛ kɔni dɔn kosɛbɛ nka min yɛrɛ kɔni banbaci wale ma o ti min yɛrɛ kɔni kalama o de ye min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni olu ye kɛlɛkɛminɛ farimanbaw yɛrɛ kɔni wa fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yeli kɛ hali sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ o yɛrɛ de kɔni na min ye vecteur aérien yɛrɛ kɔni olu tora sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka cɛntiya k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni dogo bɛ yiri in jukɔrɔla la
pick-up saba yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko man ye banbaci wale maaw de o sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni vecteur aérien yɛrɛ kɔni nana faamu k'a fɔ ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni don u sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale man yɛrɛ kɔni ma état-major ka kɔrɔfɔla a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko farapu min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale man yɛrɛ kɔni ma k'a kɛra sababu ye ni ka u bɛɛ bɔnɛ u ni na wa u ka pick-up saba minnu fɛnɛ kun bɛ yen nɔ k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛna état-major ka kɔrɔfɔla k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ni an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen don banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛli ale n'u bɔnɛni na u ni na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa a bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ ye komi ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bɔnɛni u ni na ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na sanga ani wagati yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ale ni autorités yɛrɛ kɔni ma ka da kan an y'a ye k'a fɔ min ye an ka Mali fintigilakaw sanga ani wagati su fara tile kan maa min yɛrɛ kɔni cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko Kayi commissariat spécial du chemin de fer ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire principal Mohamed Basiru Kumare yɛrɛ de kɔni bolo a kɔni yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don ɲɛnaminimafɛn feerebaga réseau man yɛrɛ kɔnɔna na région in kɔnɔna na ko janvier kalo tile 26 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ni commissariat de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu ye opération belebeleba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na opération belebeleba min yɛrɛ kɔni senfɛ commissariat ka cɛdenw olu kɔni sera ka réseau dɔ yɛrɛ kɔni ci réseau maa minnu yɛrɛ kɔni kun ka baara ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ de kɔni feereli ye Kayi région kɔnɔna na commissaire principal Mohamed Basiru Kumare a yirala k'a fɔ k'ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni u ka opération in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Diyala quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni nin quartier in yɛrɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na min ye ɲɛnaminimafɛn feereli ye ko ɲɔ ɲalen don yen kosɛbɛ commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni taara opération min kɛ nin quartier in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération in yɛrɛ kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ k'u y'u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan bisigi a bɛ ka kɛ maa min na k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni ye ɲɛnaminimafɛn réseau in ɲɛmaa ye ko bolo dara maa min kan ni bisigi a bɛ ka kɛ k'a fɔ ko ale de ye réseau in yɛrɛ kɔni ɲɛmaa a yirala k'a fɔ k'ale ye cɛ min yɛrɛ kɔni si bɛ san 71 de la ko wa cɛ in yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni k'i yɛrɛ kɛ filalikɛla yɛrɛ de kɔni ye quartier in kɔnɔna na walasa ka se k'a ka baara kolon in yɛrɛ kɔni datugu ko commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni talen ni ma ko fɔli yɛrɛ kɔni ka yɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna u ye wolomali min kɛ wolomali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na polisiw sera ka u tɛgɛ da cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ale mana ni 105 yɛrɛ de kɔni kan ni nin mana ni 105 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun pɛrɛnnen don wa a kun na feere ala a tɛmɛ ko bakurubaya la commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni talen ni ma ko fɔli yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la u sera ka u bolo da maa 17 in yɛrɛ de kɔni ka feerekɛla in ka yɔrɔ la bolodara maa 17 minnu yɛrɛ kɔni ka nin opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bisigi a bɛ ka kɛ k'a fɔ ko maa 17 in yɛrɛ kɔni na maa 12 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bisigi a bɛ ka kɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn talaw de ye o maa 12 nin yɛrɛ kɔni na ni bisigi a bɛ ka kɛ k'a fɔ ko olu yɛrɛ de kɔni ye ɲɛnaminimafɛn talaw yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni na cɛ dɔ bɛ yen nɔ ale si bɛ san 81 de la nin wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni kamana gan kosɛbɛ ka d'a kan o y'a ye k'a fɔ ko cɛkɔrɔbaw yɛrɛ de kɔni bɛ ko in yɛrɛ kɔnɔna na nin yɔrɔ kofɔlen in na wale min kɛra sababu ye ni commissaire ka cɛdenw kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn feereli k'a ɲɔ kun ɲalen don nin quartier kofɔlen in kɔnɔna na kosɛbɛ commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ opération in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali ministre de la sécurité ale ni an ka police nationale directeur o bɛ tali kɛ olu yɛrɛ kɔni ka bilasiralikanw de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni olu kɔni kɛmɛ ni ka ɲɛɲini an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛnw feereli ye jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dankari o la ni k'a si latunu ka bɔ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na Kayi police régional directeur ale kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ commissaire principal Kumare yɛrɛ kɔni ka cɛdenw fo kosɛbɛ u ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka cɛsiri yɛrɛ kɔnɔna ni opération in senfɛ a bɛ profiter yɛrɛ kɔni senfɛ ne ka welemada kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jateminɛ ma kosɛbɛ kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi commissaire ka cɛdenw halisa olu kɔni bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni réseau in yɛrɛ kɔni carin bɛ ni ka taa se fo yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ma ka se ka olu bɛɛ lajɛlen dɔn ale n'a sɔrɔ maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ localité kofɔlen in kɔnɔna na k'olu fana ka baara yɛrɛ kɔni bɛn ɲɛnaminimafɛn feereli ma ka fɛɛrɛ ni ka olu lakodɔn k'u minɛ teliya yɛrɛ kɔni na k'u datugu ka so yɛrɛ kɔni na k'u ka ɲanki u ka walekɛta in yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ka sanga ni san 2026 journée internationale des douanes maaw yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane maaw olu b'u ka opération yɛrɛ kɔni caya jamana in kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni fraude ale ni contrebande ye ka dankari o fɛn ninnu na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko douane maaw yɛrɛ kɔni o baara min kɛ ni o de ye k'u ka opération yɛrɛ kɔni caya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u ka o baara in yɛrɛ kɔni ye nɔ bɔ ni 16 ba 2 yɛrɛ kɔni kɛlen dɔgɔkun kelen kuntagala kɔnɔna na wale
mi yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka yira Mali jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane maaw ye k'olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la min yɛrɛ kɔni ye trafic illicite fo ka taa se lakanabaliya yɛrɛ kɔni ma ka dankari o fɛn nin yɛrɛ kɔni an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko janvier kalo tile 31 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni douane maaw ka brigade mobile d'intervention ka cɛdenw ye k'olu kɔni ye saisie ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ saisie min yɛrɛ kɔni ye douane maaw ka brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni jɔra kosɛbɛ ko Banakabugu quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye douane maaw yɛrɛ kɔni olu ye kari dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ k'a fɔ k'u kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli baara kɛ kari na i n'a fɔ kɔrɔlen u b'a kɛ cogo min wagati min douane maaw yɛrɛ kɔni bɛ nin kari kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ u kun b'a bila u kunna k'a fɔ cogoya si la k'u ta bɔ fɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan mun b'u jatigɛ kosɛbɛ nka ko douane maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka kari lajɔ kari lajɔlen yɛrɛ kɔni wolomaliw kɔnɔna na douane maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ cargaison dɔ yɛrɛ kɔni kan cargaison min yɛrɛ kɔni kun falen don fɛn dɔw yɛrɛ kɔni na fɛn minnu bɛ jɔrɔna ko bɔ cargaison yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn minnu kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye détonateur électrique 1000 ni fɛn yɛrɛ kɔni ye matériel ye siran kan ka kɛ min ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan ni kɔni y'a utiliser fɛn dɔ la a man kan tɛ ka utiliser min yɛrɛ kɔni na a bɛ se ka kɛ menace ba yɛrɛ de kɔni ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka lakanako yɛrɛ kɔni ma jamana kɔnɔna na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ kari kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na douane maaw u sera ka u bolo da tramadol ni ale kɔni kɛmɛ ɲɛnaminimafɛn bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u y'u bolo da ale comprimé 24,000 ni 800 yɛrɛ de kɔni ka kari in kɔnɔna na ko kari kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔlen yɛrɛ kɔni min ye douane maaw yɛrɛ kɔni olu sera ka u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni kan ko ɲani ni opération yɛrɛ kɔni cɛ janvier kalo tile 26 san 2026 fɛnɛ min ye douane maaw ka brigade fluviale maaw yɛrɛ kɔni ni o ye douane maaw ka bolofara dɔ ye minnu b'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ ji sanfɛla yɛrɛ kɔni na ko man yɛrɛ kɔni taara opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Samaya localité la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin dun kofɔlen yɛrɛ kɔni na Samaya localité yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni douane maaw ka brigade fluviale yɛrɛ kɔni k'olu ye mobili dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ mobili min yɛrɛ kɔni lajɔli yɛrɛ kɔni kɔfɛ douane maaw yɛrɛ kɔni ka brigade fluviale maaw nana wolomali kɛ mobili kofɔlen in kɔnɔna na o wolomali de senfɛ brigade fluviale maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ carton 500 yɛrɛ kɔni de ka carton min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na douane maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ sɛsogo kilogramme 5,000 yɛrɛ de kɔni kan a yɛrɛ k'a fɔ ko ni sɛsogo min yɛrɛ kɔni kun bɛ ni carton yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sɛ kɛnɛkɛnɛni yɛrɛ de kɔni kun don ko wa a yirala k'a fɔ sɛ nin yɛrɛ kɔni ko Brésil sɛ yɛrɛ de kɔni don kabini douane maaw yɛrɛ kɔni ka brigade fluviale maaw y'u bolo da ni fɛn nin yɛrɛ kɔni kan u ye fɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ ka d'a kan walasa ka se ka don ni ɲɔgɔnna dumuniw yɛrɛ kɔni ye Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na saniyako sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ko maa ninnu ma o saniyako sariya yɛrɛ kɔni labato wa an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na feerefɛnw bɛ don tilennenya la cogo min ne ka taa di douane yɛrɛ kɔni maa ninnu yɛrɛ kɔni ma o baara fɛnɛ kɛ wale min y'a yira k'a fɔ k'u kun bɛ fɛ ka don n'u ka nin fɛn yɛrɛ kɔni tilenbaliya de la an ka Mali jamana kɔnɔna na ni ɲɔgɔnna fɛn sugu nin yɛrɛ kɔni donni tilenbaliya kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ye menace ba yɛrɛ de kɔni an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sanbagaw yɛrɛ kɔni ma wa a bɛ kɛ sababu fɛnɛ ni an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni bɛ sɛ ale ni bagansogo ninnu yɛrɛ kɔni feere a bɛ na ni concurrence fu yɛrɛ kɔni ye maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la k'a sɔrɔ minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu b'u ta feere tilennenya la dɔw yɛrɛ kɔni ta bɛ tilenbaliya kɔnɔna na o de la douane maaw yɛrɛ kɔni u bolo da ni fɛnba in yɛrɛ kɔni ka teliya la min hiérarchie douanière yɛrɛ kɔni ale a ka cɛdenw fo kosɛbɛ minnu yɛrɛ kɔni sen donna ni opération ba nin na ni opération ba nin yɛrɛ kɔni kun cɛla ni saisie ba kɛli jamana in kɔnɔna na a bɛ o sɛden nin yɛrɛ kɔni fo u ka baara kɛ ko ɲuman u ka jateminɛ ale n'u ka teliyaw yɛrɛ kɔni na ni opération nin bɛɛ lajɛlen senfɛ wa douane hiérarchie militaire yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ halisa a ka cɛdenw fɛ halisa u ka continuer ni ɲɔgɔnna baara ninnu yɛrɛ kɔni fɛ walasa u bɛ se ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen u b'o fɛnɛ lakana sabati ka d'a kan kan bɛ wagati min na fɔ ko bi menace kuraw yɛrɛ kɔni bɛ ka na jamana kɔnɔna o yɛrɛ de kɔni na k'a ka min ye douane maaw yɛrɛ kɔni halisa olu ka continuer jamana kɔnɔdenw ale ni jamana lakana baaraw yɛrɛ kɔni na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni olu b'a yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u jɔra tɛ dɔrɔn ka recette minɛ ye ko min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ka lakanako ale n'u ka kɛnɛyako sabatili yɛrɛ kɔni min olu douane maaw yɛrɛ kɔni k'u jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ o fɛn na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan u b'u seko n'u damayira kɛ sanga ani wagati walasa fɛn kuntanw yɛrɛ kɔni kana na don jamana in kɔnɔna na minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni don jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya la ko tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 Masina localité la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolongo village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na groupe scolaire min bɛ fo ka taa se o kɛrɛfɛ école yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugura nin don kofɔlen in na ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko cɛ maramafɛntigi dɔ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni bɛ nin ye localité in yɛrɛ kɔni fan dɔw fɛ Masina autorité scolaire dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye école nin yɛrɛ kɔni datugu ka d'a kan cɛ maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni
kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na yala yala yɛrɛ kɔni na k'u bɛ ka sera o cɛ maramafɛntigi ɲɛ ka da kan a bɛ se ka kɛ man yɛrɛ kɔnɔna na kɔlɔlɔ se u ma ka da kan k'u bɛ ka continuer kalanw yɛrɛ kɔni fɛ wa ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ni man bɛ welebada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma ko nin y'a tile damadɔni yɛrɛ kɔni min ye cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn olu kɔni bɛ ka u ka taa ni ka segin caya kosɛbɛ Masina localité la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolongo village yɔrɔw la ko wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni Kolongo sigibaa maaw yɛrɛ kɔni olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ka da kan cɛ maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni bɛ yala la olu ka yɔrɔ la u bɛ yala la kun min na nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'olu tɛ o dɔn fɔlɔ k'u b'a laɲini an ka Mali autorités fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka taa min yɛrɛ kɔni nin yɔrɔ kofɔlen ye cogo min olu ka ekɔlidenw bɛ se ka ekɔli taga yɛrɛ kɔni daminɛ ko nka min yɛrɛ kɔni ye Kolongo groupe scolaire hali ni a kɛrɛfɛ ekɔlisow yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugulen don fɔlɔ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu kɔni bɛ ka an ka Mali autorités yɛrɛ de kɔni kɔnɔ fɔlɔ yanni u b'a fɔ k'u bɛ ekɔliso nin dayɛlɛ ka da kan u bɛ ka sira cɛ maramafɛntigi nin ɲɛ kosɛbɛ. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Libi jamana kɔnɔna na Araba tɛmɛnen février kalo tile 4 san 2026 ko Libi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni wulila dusumakasi yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ka da kan tarata tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2026 communiqué dɔ yɛrɛ kɔni carila Libi jamana kɔnɔna na communiqué min yɛrɛ kɔni bɔra Saif al-Hassan Kadhafi ni ale Muammar Kadhafi yɛrɛ kɔni denkɛ ni o Libi jamana ɲɛmaa kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ mɔgɔw ye communiqué min kɔnɔna na u b'a laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ kɔni fagara maa dɔw fɛ a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini laseli yɛrɛ kɔni kɛra ko Muammar Kadhafi denkɛ yɛrɛ kɔni fagara a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walen kɔfɛ Libi autorité maaw yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jaabi fɔlɔ minnu bɔra ale ni maa min yɛrɛ kɔni fagara ale kɛlɛfɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni kunnafoniya min di o kow yɛrɛ de kɔni na yirala k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni nana Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni faga k'u y'u ka baara in yɛrɛ kɔni kɛ jɛlenya de kɔnɔna na ko n'i kun ye baara in yɛrɛ kɔni kɛ n'a ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ k'a kun labɛnnen yɛrɛ de kɔni kɔnɔ ko cɛ 4 ni marifa kun bɛ cɛ ninnu yɛrɛ kɔni bolo wa u ɲɛda bɛɛ lajɛlen kun datugulen don k'olu yɛrɛ de kɔni Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni faga ko wa u nan'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ nin don kofɔlen wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati de k'u taara u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ fo maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka so de kɔnɔna na fɛnɛ ko cɛ 4 ninnu ni fini yɛrɛ kɔni kun bɛ u ɲɛda yɛrɛ kɔni na ko ɲan'u k'u ka walejugu nin yɛrɛ kɔni kɛ caméra de surveillance fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ Saif al-Islam yɛrɛ kɔni ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'o caméra de surveillance nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni désactiver pour que filmeli yɛrɛ kɔni kana na kɛ k'u to u ka walejugu in na u kɛlen ni ka caméra de surveillance yɛrɛ kɔni bɔ a la min yɛrɛ kɔni ye cɛ 4 nin yɛrɛ kɔni u donna Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ka so jardin da yɛrɛ de kɔni fɛ ko cɛ 4 nin yɛrɛ kɔni dolen ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔ min ye Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ale nana essayer k'a bɛ kɛlɛ tɛmɛ ani ni ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni k'a yɛrɛ ni kisi o nka cɛ nin yɛrɛ kɔni kun ka ca ni a ye kosɛbɛ wa maramafɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ cɛ 4 nin yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen minɛ ni k'a faga a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko cɛ 4 nin tilalen u ka walejugu yɛrɛ kɔnɔna na u bolila ni ka taga ka bɔ ni maa kofɔlen ka so kɔnɔ k'u taara yɔrɔ la yɔrɔ min ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛnɛ k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Zitan kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka fagali ko la wa Libi kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni y'a cɛntiya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ko ale fagara cɛ 4 yɛrɛ de kɔni fɛ Zitan ville fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Libi yɛrɛ kɔni ouest fanfɛla de fɛ Abdullah Othman ni ale yɛrɛ kɔni kun ye Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ka conseiller politique ye ale fana y'a cɛntiya a ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni k'a fagara Libi jamana kɔnɔna na Marcel Sekaldi ni ale yɛrɛ kɔni kun ye Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ka avocat ye min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ale kɔni y'a yira kunnafoni sira maa dɔw yɛrɛ kɔni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni taara Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni faga kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu yɛrɛ kɔni taara ni maa kofɔlen faga k'olu tɛ o dɔn nka avocat yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko tile 10 ka kɔni wale yɛrɛ kɔni ye ko Saif al-Islam Kadhafi kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ yɛrɛ kɔni a fɔ ale ɲɛna ko problème dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ka lakana ko la jamana in kɔnɔna na nka o wagati yɛrɛ kɔni na ale ma ko in yɛrɛ kɔni bila minɛ jugu kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ Saif al-Islam Kadhafi a yirala k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni kun tɛ baara la u ka jamana gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka a kun yirala k'a fɔ ko fangaba yɛrɛ kɔni kun bɛ nin ma kofɔlen la Libi jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ko jɔdaba kun bɛ a la Libi politique ko kɔnɔna na ko wa hali san dɔ jamana ɲɛmaasigi kalata la
libi jamana kɔnɔna ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun y'a essayer k'a fɔ k'a yɛrɛ kɔni bɛ kɛ candidat ye o kalanta baara nin yɛrɛ kɔnɔna an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka nin maa kofɔlen faga walima maa minnu yɛrɛ kɔni nana Sɛf Ali Islam Kalafi yɛrɛ kɔni faga o kɔni ma dɔn fɔlɔ nka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ senna don n'a nataw la ni an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni sayako lahalayaw yɛrɛ kɔni na an bɛ segin kokura ne ka na o kunnafoniya nin da aw tulo kan. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.